Agence des Nations Unies pour les réfugiés HCR ale ye sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ko Sudan kɛlɛɲɛbolaw ka kɔsada in na lamagaw ye dɔ fara u jatew kan ne fila ye jamana kɔnɔna na kabini u ka fitinɛ daminɛ la avril kalo tile 15 ani sisan cɛla la ka se Borota, Chad ani Sudan dancɛ la sigida min tun tɛ yen nin y'a dɔgɔkun kelen ye dugu belebeleba bonya sɔrɔ an bɛ don min na i ko bi kɛlɛɲɛbolaw y'u kunda Darfour Occidental marayɔrɔw kan dan tun karilen bɛ yɔrɔ minnu na ni hakɛw ani sariya lagosila waleyaw ye ka masɔrɔ kulu cɛla fitinɛ ye kulu minnu fanbaw bɛɛ tun ye larabusiya maramafɛntigiw ye minnu ye dansago juguyabaw bila Sudan farafinw kan kɛlɛɲɛbola Kadija Arber Abdelrahman ye a ɲɛfɔ VOA ye a sera cogoya minnu na Borota sigidaw la. Kadija ye a yira k'a fɔ k'ale bɔra Kɔnga dugu la k'a sabu kɛ fitinɛ wuli ye awa ko dansago walikɛlaw ka ca olu ka yɔrɔ la k'o sababu de ye kɛlɛɲɛbolaw caman bila ka i yɛrɛ ɲini ka bɔ a yɔrɔ la. A ko ale mago bɛ balo ani lakanako ɲuman de la o waati kelen kɔnɔ Isaac Bakari ye a yira k'a fɔ ko ale sigilen bɛ Borota kabini dɔgɔkun tɛmɛnen na. A ko ale yɛrɛ de ɲɛ dara cɛ marifatigiw k'u jigintɔ ye Kɔnga dugu kan sani a ka boli ka bɔ dugu kɔnɔ. Isaac Bakari ye a yira k'a fɔ ko yamaruya tɛ u bolo ka don mɔgɔw ka sow kɔnɔna na ka u ka nafolow minɛ u da. N'u u donn'i fɛ yen ni u ma nafolo sɔrɔ i bolo u b'i gɛn k'i labɔ yen nɔ walima u b'i faga. Borota sigida maire ko u nisɔndiyalen de ye kɛlɛɲɛbola ninnu bisimila u ka komini kɔnɔna na. A ye a jira k'a fɔ ko olu ni dancɛ kɔfɛ mɔgɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo la baara la ɲɔgɔn fɛ ko nka moyen ba tɛ olu bolo. Toko Bahata Borota maire ale y'a fara kan k'a fɔ ko mɔgɔw mago bɛ balo ani ji ɲuman de la ko sabula sanji tɛ ka na sisan nin waati in kɔnɔna na ko ji ko gɛlɛyalenba de don. A ko denmisɛnninamɔgɔ dɔw fana mago bɛ dɛmɛ na a y'a jira fana k'a fɔ ko baara tɛ kɛlɛɲɛbolaw bolo. HCR ye furakɛli yɔrɔw sigi sen kan wa u bɛ ji fana di mɔgɔw ma nka u ka kumalatɛmɛ na n'o ye Ejin Biyan ye o ko dɔ kɛra ko nka ko caman bɛ kɔfɛ minnu ma se ka lawaleya u bolo.